bayɛlɛmani min kɛra Togo jamana fɛ walasa ka yɛlɛma don wasabilenw ka baaraw la kɛra sababu ye ka mankanba wuli politigiko nasiraw fɛ ka kɔn u ka wasaden kalata ɲɛ min kan ka kɛ avril kalo tile 29 ɲinan san. Wasadenw ye nin jalatigɛli gafe in sigi sen kan kabiri marsi kalo waati ka sɔrɔ ka baaraw lajɛ ni lajɛlan ye min kɛra o siɲɛ filanan ye avril kalo waati. Fanga sinematɔnw kɔni y'a yira k'a fɔ ko wasabilenw kɔni ma gaɲe sɔrɔ nin ko in na ka daa kan ko kalatalaw ye yɛlɛma don a baaraw la min bɛ tali kɛ wasadenw ka hakɛ kan. Jalakili gafe dɔ bilala ka taa u ka sanfɛ kiiritigɛso Cour de justice la ani ka fara farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO kan. Politiki jɛkulu bɛrɛbɛrɛli tɔn 13 olu de ye u bolonɔ bila nin gafe in na k'a ɲini u ka kiiritigɛso fɛ ko ka jalaki bi jamana fanga kan ka kɛɲɛ n'u ka dangarili hakilinaw waleya ye jamana ka bɛjɛ fanga la ani ka fara jamana fanga yɛrɛ o tɛmɛko ɲuman kan min kɔnɔ gafe kunnafoniw lamɛnna kunu alamisa AFP u ka kunnafoni disow kan. Nin jalakili gafe n'a bɛ wele nanzarakan na ko plainte ye a laɲini u ka kiiritigɛso fɛ ani ka fara farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO kan ko ni sariya sen min bayɛlɛmana ka sigi sen kan u ka jamana ka wasabilenw fɛ ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔnkiri. U y'a yira k'a hakilina baara minnu sigira walasa ka se ka yɛlɛma don a gafe la kɛra ka sɔrɔ ɲiningali ma tɛnku jamanadenw na ka fara politiki jɛkulu tɔnw kan fɔɔ ka taa se fanga sinematɔnw ma wa ko min kɛra i n'a fɔ sariya sɔsɔ dɔ Togo jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw ye u cɛda nin ko in na k'a fɔ ko fanga sinematɔnw b'a fɛ ka wulikajɔ nisɔngoya giringajɔ hakilina minnu ta ka kɛ ni sariya yɛlɛmali ye tɛna se ka bɔ a ma. CEDEAO ka kiiriko kumalasela ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ye ni kunnafoni ninnu sɛbɛntiya min bilala ka taa u ka kiiritigɛso ma.